Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Mali wasabulon kɔnɔ wasadenw y'u ka ladala ɲɔgɔn ye dɔ kɛnɛ sigi sen kan tarata tɛmɛnen u jɛra ka ba don projet 2 la min bɛ tali kɛ Mali jamana ani Banque Islamique de Développement ni ɲɔgɔn cɛ ani ka bɛnkan sɛbɛn dɔ fana ka ba don fana na min tɛgɛ nɔ bilala Rome jamana kɔnɔ kɛnɛ ɲɛmɔgɔya o tun bɛ Mali wasabulon ɲɛmɔgɔ de bolo jiko ani kuranko minisiri fana tun bɛ kɛnɛ kan walasa ka jiko gɛrɛngɛrɛn nɔgɔya Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Amadou Kamara Mohamed Sidibe Sherifla Jabarani so tɔgɔla sɔrɔlenw filɛ. An ka wasadenw ka sanga n'u ka baara taabolo ye sanga ni waati ka yamaruya di an ka Mali gouvernement ma a ka hakilinaw ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma u y'o baara dɔ waleya kunu min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin ji ɲuman sɔrɔli ma Bamakɔ a n'a dafɛ laminiw na ani kuranko an ka dugubaw ni dugumisɛnw bɛɛ lajɛlen na min na bɛnna minisiri min ka ca bɛnnen bɛ kuranko ani jiko ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye Malik Aluseni ye n'ale ye tamakɛ kɔsa in na ka se Kidal faba kɔnɔna na ka taa kuranko dɔw lahalaya koɲɛw ɲɛnabɔ yen yɔrɔ la n'a kɛra bonyaba ye ka ɲɛsin a ma. Ne kɔni ne nisɔndiyalen don ka da kan projet de loi 2 minnu tɛmɛna sisan donc u bɛna to an ka togodola dugu caman bɛ yen n'u bɛna kuran sɔrɔ. Donc projet de loi fɔlɔ o bɛna a to an bɛ se ka kuran di dugu 32 bɛ se ka kuran d'olu ma. Projet de loi filanan o b'a to an bɛ se ka na kuran di dugu 60 bɛ se ka na kuran d'olu ma. Alors comme aw b'a ɲɛdɔn an ka togoda ninnu na kuran sɔngɔ ka gɛlɛn. Kuran sɔngɔ ka gɛlɛn k'a sabu kɛ kuran bɛ bɔ ni gasoil de ye. Comme gasoil sɔngɔ ka ca donc kuran fana sɔngɔ bɛ caya. Sisan an nalen bɛ ni projet kura mun ye sisan o ye ka na ni centrale solaire de ye. Mun bɛ marché ni tile ye. Donc tile fɛ o centrale ninnu bɛ courant di dugu ma en même temps u bɛ batterie charger donc o waati ninnu kɔnɔ groupe tɛ marché donc ni groupe tɛ marché kɔrɔ gasoil tɛ fana tɛ marché donc o b'a to caman bɛ bɔ musakaw la donc o b'a to tarif min bɛ appliquer sisan an ka togodaw la an bɛ se ka caman bɔ a la. O kadara kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka wasadenw u kɛlen kɔ ka ni sariya kisɛ ninnu ta k'an ka gouvernement yamaruya yaasa a ka nin baaraba ninnu boloda jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiko ta sira fɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na o kɛra fɛnba ye ni an ka minisiri n'a nisɔndiyar'o la kosɛbɛ. Bon, n bɛ se ka min fɔ baara in kan c'est que an bɔra ka projet 2 min yamaruya sisan projetw don minnu bɛ tali kɛ projet ba dɔ kan projet ba in n'a bɛ fɔ a ma ko projet de Kabala min ɲɛsinnen don ka ji labɛn usine dɔ labɛn Bamakɔ yan min fanga bɛ se ka bonya ka se ka jiko gɛlɛya min bɛ Bamakɔ kɔnɔ a n'a quartier a kɛrɛfɛ quartierw min bɛna to o gɛlɛyaw bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔlevinw kan a projet ni projet ba de don. A kɔnɔna fɛn ka ca mais an b'a dɔn k'a fɔ projet in n'a a sera ka waleya ka ban a daminɛna ka ban projet ni a kun fɔlɔ o bɛ kɛ san 4 de kɔnɔ o san 4 fɔlɔ o bɛ ban san 2 ɲinan kɔ n'o banna a phase 2nan bɛ daminɛ donc n'a phase 2nan in fana réalisera n'a bɛ banna a ka ca Ala fɛ gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan jiko la Bamakɔ ji sanumanko caman bɛ bɔ o la. Bon bi ko tɛ sini ko tɛ parce que n y'a fɔ sisan projet in a ka waleya san 6 kɔnɔ donc an bɛ san 2nan la donc a tɔ ye san 4 ye hali bi baaraw bɛ kɛ n'i ye jateminɛ kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ bi dingɛw bɛ senna yɔrɔ dɔ la ka tuyaubaw da donc o ye baara in de daminɛnen don mais pour que ka se ka baara yɛrɛ ban ka jibonto in labɛn k'a bila mɔgɔw sagoya la il faudrait que an ka san 4 kɔnɔ ɲinan kɔ n'o kɔni banna donc o bɛ kɛ ni 2020 donc ni Ala jɛra n'a ye ka si ni kɛnɛya d'a ma ni projet nin sera ka waleya a bolodala cogo min na an dalen don a la fana a bɛ waleya kɛcogo la a ka ca Ala fɛ Bamakɔ jiko gɛlɛya a bɛ nɔgɔya. Kuma laban ye min ye an bɛ laɲini kɛ hali bi gouvernement fɛ baara fɛn o fɛn n'a bɛ boloda jamana kɔnɔ a bɛ ka kɛ jamanadenw de ka hɛrɛ kama donc baara n'a daminɛna a baara ni kɔlɔlɔ fɛn o fɛn b'a la n'u ka ɲi ka mɔgɔw ka hakɛ dilan a ka dilan a wagati fɛ a ka dilan ka kɛɲɛ ni hakɛ min tiɲɛnen don a tigi kun an t'a fɛ baara ka na kɛ k'a fɔ ko nin nana ni hɛrɛ ye mais a kɛra dɔw ka tɔɲɔ kan a filanan o ye baara wɛrɛ ka ɲi ka kɛ jibondo ninnu kɛrɛfɛ ni o ye ni ji minnu nana an ka sow kɔnɔ sisan o b'a dɔn minɛnkojiw b'a la finikojiw b'a la ɲɛgɛnjiw b'a la o ji kelen olu ka ɲi ka woyo ka taa fili baji kɔnɔ donc yanni o ji nɔgɔlenw ka lasigi baji kɔnɔ laɲini kɛra k'a fɔ projet in
baara wɛrɛ ka k'a kɛrɛfɛ min bɛ se k'o ji ninnu lasaniya fɔlɔ ka se ka fɛn dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma poison don pour que ka se k'olu bɔ a la yan'a ka lasegin an b'a fɔ olu ma ko station d'épuration donc gɛlɛya min bɛ o station ninnu labɛnni la k'a da dugukolo a ka ɲi ka jɔ yɔrɔ minnu kan an b'a ɲini gouvernement fɛ don nata ninnu na fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ u k'a tigɛ walasa ka se ka o baara ninnu fana daminɛ o ni projet baara ka waleya ɲɔgɔn fɛ parce que projet baara man ɲi ka ban k'a sɔrɔ olu waleya ma kɛ sinon a bɛ kɛ an b'a fɔ cogo min na dɔgɔtɔrɔ nanen ka sɔrɔ banabaatɔ salen don. An bɛ a yiraw la k'a fɔ ko wasadenw olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka fɔ la nin sariya kisɛ ninnu n'u bɛɛ lajɛlen jiyana n'a ye bakuruba la k'i wakili don a la u ko k'u b'a ɲini an ka jamana gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa ka nin ta ka don ba la teliya la min bɛna kɛ lafiyaba ye ka ɲɛsin an ka sigidaladenw ma n'o ye jamana kɔnɔdenw ye. Minisiri ka fara wasadenw kan u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin baara in na n'a janyana kosɛbɛ. Mali jamana kɔnɔden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali jamana kɔkanna ma olu ka jɛkulu Conseil supérieur de la diaspora u y'u kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafonidi kɛnɛ min kɔnɔna na u ye hakilinataw de fɔ hakilinata minnu ka sanga ni lahalaya min bɛ ka taa ka Mali jamana kɔnɔden dɔw sɛgɛrɛ Algérie jamana kɔnɔ. Sherifla Jabani so tɔgɔ la Amadou Kamara Mohamed Sidibe an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM bakuruba la ale ye jɛkulu ye min sigilen bɛ yaasa ka maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan k'u ka koɲɛw ɲɛnabɔ ani k'u la kɔlɔsi gɛlɛya ni degun minnu b'u kan ka fura sɔrɔ o la. An y'o wele k'a fɔ aw ye an tun ye kunnafoni dɔ di semaine min tɛmɛnen ka sɔrɔ an baramɔgɔw minnu bɛ Algérie u caman minɛna k'a bila kaso la ka dɔw bila ka taa Tamaracet u minɛkun ye tun ye k'u expulser ka bɔ Algérie ka na Mali la. Alors an tun ye communication kɛ ka président de la République ka interpeller k'a fɔ a ye k'a fɔ ko n'a ma fɛn kɛ fɛn min bɛ sen na o bi malidenw tɔɔrɔ malidenw minnu bɛ yen u bɛ u bila ka na Mali la u dun u minɛna k'u ka fɛn to sara to ye u minɛna k'u ka famille to ye an y'a dɔn k'a fɔ bi k'a fɔ ko président de la République a tulo banna ka maliyɛn ka ko o hami b'a la donc an y'a wele k'a fɔ a ye ko an y'a mɛn bi ka maliyɛn fɛn o fɛn tun minɛnen Tamaracet u y'u bɛɛ bila minnu sɛbɛn minnu bolo u y'u bila ka taa u ka baara la sɛbɛn minnu bolo u bɛ yen donc o diyara n ye o bɛ n'an ma an b'a fɛ ka waleɲuman dɔn fɛn o fɛn ye fɛn kɛ presse journaliste aw bɛɛ aw minnu ka communication ni lase une grande diffusion aw ni cɛ Alain Baraji an y'a dɔn k'a fɔ ko an kelen tɛ aw ni an bɛɛ bɛ ko kelen na an haminanko bɛɛ ye kelen di n'an jɛna k'a fɔ a fɔ tuma an b'a dɔn k'an ka faamaw u b'a kuma mɛn n'u dun ka kuma mɛn u seko ye mun ye u b'a kɛ an dun y'a fɔ ka dɔn u y'aw seko kɛ parce que maliden bɛɛ minɛ na an sawanenba de don u ni cɛ Alain Baraji. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnin u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi ka kɛwale jugu minnu tara ka ɲɛsin malidenw ma Algérie jamana kɔnɔ k'o sɛbɛkɔrɔkɔn ni ka wele kɛrɛnkɛrɛnnin bila an ka jamanakuntigi ma n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka wuli k'i jɔ ka malidenw k'u kulekan lamɛn. An bɛ fɛn min f'u ye k'a fɔ ko u y'a dɔn k'a fɔ ko ambassade ni consulat mun mɔta u ye k'u lajɛ ma d'a la n'o ɲɔgɔn bɛ kɛ o kɔ o kelen o filanan maliden ninnu bɛ yen u y'a dɔn k'a fɔ k'u kelen tɛ k'an bɛ yan wulu de kama aw journalistes fana bɛ yan n'aw ko fɔra yan aw t'i sigi aw t'aw lɔ fo jamana bɛɛ y'a dɔn an dun y'a dɔn k'a fɔ bi ni jamana y'a dɔn an ka faamakɛ n'a bɔra a kalama a ko bɛ régler donc u kana foyi kɛ min b'a kɛ ka maliden tɔgɔ tiɲɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ a y'a dɔn k'a fɔ u kelen tɛ u mana fɛn min kɛ yen o bɛ se an ma yan u mana ɲuman min kɛ yen o bɛ se an ma yan n'u ka juguman fana kɛ an b'o cogo juru fara sɔrɔ donc u ye comportement ɲuman sɔrɔ k'a sɔrɔ u y'a dɔn ko f'u ye maliyɛn de ye u ye hɔrɔn de ye n'a dun m'o kɛ an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ b'a mɛn an b'a fɔ Mali bɛɛ b'a mɛn an dun y'a dɔn k'a fɔ bi k'a fɔ ko ni président Ibrahim Boubacar Keita bɔra a kalama a ko bɛ ɲɛnabɔ donc a ka d'u ye a dun ye ni ko wulila u bɛ wuli sen kan k'a régler joona n'o tɛ an b'a fɔ fɛn caman kɛra an k'a mɛn problème bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an wulila ka jɔ pratiquement o bɛɛ régler la donc an kɛkun de o de ye n t'a a fɔ dɔn bamanankan na mais CSDM est créé pour servir pas pour servir des Maliens donc on est à leur service.
an bɛ a yiraw la k'a fɔ ko CSDM a ɲɛmaw ka fɔ la ale ka wuli ka jɔ o bɛnnen bɛ ka Mali den minnu sigilen bɛ kɔ kan k'u dɛmɛ tunga gɛlɛya minnu b'a la ani kɔlɔlɔ minnu b'a la ni k'u bilasira ni hakilinaw ye min bɛ k'u ma hɛra ye yasa u k'u ka jamana dɛmɛ. Mɔgɔ minnu bɛ ŋaniya ɲumanya ta u yɛrɛw ye olu tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛnna desanburu kalo tile 5 de ma. Kɛnɛ ɲɛnamayara Mali jamana fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen de ka kɛnɛ ɲɛmɔgɔya di Mali minisiri ɲɛma Modibo Keyita ma. Amadu Kamara a sɔrɔlen filɛ nin ka kɛɲɛ ni kɛnyɛrɛyew tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye journée internationale des volontaires n'ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin ma kofɔlenw bolo ka hakili jagabaw boloda ka miiriya kuraw ta ka wulikajɔw bonya ani k'u yɛrɛ di faso ma su ani tile ka baara kɛ yasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na an'u ka sigida min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka yiriwa ani ɲɛta ko sabati an ka jamana kɔnɔna na. Aw yɛrɛ bɔra k'a ye u ye u kali k'u siɲɛ ko olu ye denmisɛnnin minnu ye ko u b'u nin di u b'u yɛrɛ di faso baara ma parce que volontariat yɛrɛ kɔrɔ y'o de ye k'i yɛrɛ di n bɛ deli k'a fɔ an ko alamandiw bɛ yen nɔ mɔgɔw mais volontariat ye yɛrɛmandi de i b'i yɛrɛ de di k'a fɔ ne b'a di fisabilila n tɛ n sigi k'a fɔ ko fɛn bɛ di yan nɔ mais ne ye maliden de ye n bɛ n yɛrɛ di Mali ma k'an jɔyɔrɔ fa a kɛra mɔgɔ ye wari diyan mɔgɔ bɛ sanu diyan n tɛ n sigi k'o makɔnɔ donc denmisɛnnin minnu don u y'u kalikan de sisan nɔ jamana ɲɛmɔgɔ baw k'a fɔ ko olu bɛ taa faso jɔ ni u diinɛ n'u ŋaniya fɛn ko ni dɔɔnin dir'u ma dɔrɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ se ka an b'a fɔ mun ma allocation de subsistance mun bɛ se ka to u bɛ se ka balo ani ka u ka baara kɛ a ɲɛma baarakɛminɛnw k'olu labɛnnen don ka u yɛrɛ di faso ma faso jɔ la k'u jɔyɔrɔ fa fasoko la. O kadara kɔnɔna na wulikajɔ bolodara fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa denmisɛnnin maa 120 ko olu cari jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa u faso baara ka sanga ni u yɛrɛ ka laɲini n'o ye volontariat ka taabolo ye. Denmisɛnninaka ninnu u kɔni y'u kale k'a fɔ olu na faso u n'a a kunkɔrɔ ta seko ani dɔnko la fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Contingent sabanan nin ye Mali ka subvention la o ye mɔgɔ 100 an b'a fɔ min ma ko projet fier mun ye bɛ baara kɛ an ka togoda la dugu fɛn na o projet o ye 120 financé donc denmisɛnnin 200 ani 20 de ye 3e contingent ye minnu bɛna taa ka cari jamana fan bɛɛ fɛ k'a daminɛ Kayi fo Tawudeni Tawudeni b'a la Menaka b'a la Kidali b'a la olu caman ye école karamɔgɔw ye caman ye dɔgɔtɔrɔw ye caman fana ye sɛnɛkɛ ni yiriwa baarakɛlaw ye minnu bɛna kɛ jamana to a la mais minnu ye l'école karamɔgɔw ni kɛnɛya baarakɛlaw olu bɛ taga Tawudeni ni Kidali ni Tawudeni Kidali ani Menaka donc olu ka ca yen de ka taga yen. Cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Centre national de promotion du volontariat CNPV o y'u ka jɛkulu sabanan n'o ye 3e contingent olu y'u kale bi faso ye k'a fɔ u na faso la baara u diinɛ n'u ŋaniya la waati bɛɛ lajɛlen na ani fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini cogo min na. Bon o ye seli faralen ye seli kan ɲinan ta a yɛrɛ y'a ye contingent sabanan u nana u ye u siɲɛ faso ɲɛmaw ɲɛna ani an ka dunanbaw dunan kelen yɛrɛ b'a la o bɔra volontaires ka sunba la mun ye Allemagne ye bɔni ka na fɛn donc ani volontaires tɔgɔla don fana bɛnna o kɛra damana seli wɛrɛ ye ka fara an ye seli fara seli kan donc bi diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ di u mɔgɔ ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko an b'an jɔyɔrɔ fa diɲɛlatigɛ ɲɛtaa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la lafiya ani yiriwa sira kan donc o volontaires bɛɛ de an y'a fɔ ɲina thème mun bɔra ko an ka tɛgɛrɛ fɔ volontaires ko parce que u bɛ baara min kɛ danta la mɔgɔ minnu y'u sigi k'a fɔ ko wari bɛ d'u ma u t'u sigi ko sanu bɛ d'u ma mais bɔ wuli k'a fɔ an bɛ se k'an jɔyɔrɔ fa an bɛ se k'an mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ yiriwa sira kan an bɛ se k'an mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ lafiya sira kan donc wa ɲinanta in o bɛnna ni nin kan yɛrɛ ye tigilamaw u ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen bari sabu k'a da kan desanburu kalo tile 5 o ye kan yɛrɛ ye tigilamaw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanga ni diɲɛ seleke 4 setigi jamanaw ka laɲini. Silamɛ ɲɛmɔgɔ do mori do Sheikh Aruna Sangare a taara foli bila radio so dɔ la min bɛ wele ko la voix du citoyen kalabankurakaw fɛ yen nɔ walasa ka t'i ɲɛda u ka baara kɛcogo kan ani u bɛ baara kɛ lahalaya minnu yɛrɛ kɔnɔ ka taa i ɲɛda u fana kan sefa wari $2,000,000 a y'o de ta k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin radio so in na a n'a cakɛlaw an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu lajɛ.
Said Sherif Ousmane Madani Haidara ale bɔlen kɔfɛ turu sera Sheikh Haruna Sangare ma kana i ɲɛ da radio Voix du Citoyen a cakɛlaw ka baara kɛcogo ani ka radio kɔnɔna k'i ɲɛ da olu kan ni ka tila ka ladilikanw ani bilasiralikanw ta ka ɲɛsin u ma. Bi wulada in na ni waati sanuma in na ne nin kɛnɛba in kan an karamɔgɔ Sheikh Haruna Sangare Haji Sheikh Haruna Sangare club de soutien de la Voix du Citoyen n'o ye club Wulibali tanti Dado Yatasa n'a ka jama olu ye wele bila ma komi minnu y'a wele u ye a bisimila hakila nakun ye ka na ɲɛ da yɔrɔ kan o la radio ɲɛmɔgɔso bɛɛ tɔgɔ la radio directeur général El Hadji Modibo Diallo u ka foli kɛ club la ka foli kɛ Sheikh Haruna Sangare la ka fɔ radio La Voix du Citoyen radio dɔ don min sigira an ka diinɛ ani an ka mɔgɔya olu ɲɛnɛmayali kama o la bi an bɛ kɛnɛba kan an bɛ foli bila ka taa Sheikh Haruna Sangare ma min y'an ka club ka invitation accepté ka tila ka na degun kɔnɔna na a yɛrɛ nalen bɛ bi hadamaden a ye layidu d'a ma mais ni degun bɛnna fari yɛrɛ man d'a la nka a y'a ta bɛn layidu dɔ a y'a débrouiller ka na an b'o foli k'a la ka dugawu kɛ Ala ka kɛnɛya di a ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Maa minnu kɛra nin ko labɛnbagaw ye n'o ye radio Voix des Citoyens a terilakaw n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ɲɛmaaba ye madame Kulibali Dado Yatasa ye olu y'a ɲini u m'a dabɔ wariko kama Haruna Sangare a kini ɲɛ da nin diinɛ radio in kan min bɛna kɛ sababu ye diɲɛma ka radio in na kodɔn ka sababu kɛ maa welelen bonya ni karama min b'a kan. Karamɔgɔ ka bonya bɛ mɔgɔ minnu ye ani minnu yɛrɛ ka bonya bɛ karamɔgɔ fanfɛla la an ka t'u nɔfɛ u kana radio in lajɛ an ma t'u nɔfɛ wariko la an ma t'u nɔfɛ foyi la Ala b'a dɔn Ala bɛ bɛɛ ŋaniya dɔn an taara de pour que radio in ka dɔn misali yɛrɛ la karamɔgɔ Haruna Sangare tun t'a dɔn ko radio in ye karamɔgɔ ta ye a tun t'a dɔn nin bɛɛ de y'a to an poussera ka taa dɔw bɛna ɲininkali kɛ mun na choix binna Haruna Sangare kan ayiwa Ala de bɛ kow latigɛ dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn a yɛrɛ tɛ ne dɔn kumaw de fɔra an ye ɲininkaliw kɛ fan bɛɛ u k'an ka fɔlɔ ale la karamɔgɔ kɔfɛ ni Ala sɔnna ma an b'a kɛ laada ye sa san o san ka karamɔgɔba dɔ ta a bɛ se ka kɛ hali chauffeur min danaya b'a kan mɔgɔw ka danaya b'a kan mɔgɔw ka bonya b'a kan k'o dɔ wele ka na. Alhamdulilahi rabbil alamin ka aw bɛɛ fɔ k'aw tɛmɛ ka waleɲuman dɔn bi ye dɔnba ye kosɛbɛ bi ye nisɔndiya kɛnɛ de wala alhamdulilahi rabbil alamin ka radio La Voix des Citoyens baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na club Voix Citoyenne n'u ka présidente min ye Dado Yatasa ye madame Kulibali a n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen k'aw fo dan tɛ foli min na k'a fɔ aw ye ko Ala ka fisa donc fɛn o fɛn min ye Sherif Ousmane Madani Haidara ka fɛn ye an bɛ sa o de kɔ an ka kuma hɔrɔn bɛ sa a ka kumakan de la an ye layidu de ta Ala ye ka layidu ta Sherif kɛ ye inshallah k'an to baro la n'an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ Sherif kɛ ka kow kɔnɔ ni Ala sɔnna inshallah an b'a kɛ ka d'a kan an b'a dɔn ni min ye o ye de ka silamɛw bilasira an b'a dɔn ni min ye o ye de ka kunfin bɔ fili la an b'a dɔn ni min ye o ye faso kanu ye an b'a dɔn ni min ye o ye majigi de ye fantan kanu dɛsɛbagatɔ dɛmɛba an b'a dɔn n'o de ye. O kadira kɔnɔna na Sheikh Haruna Sangare ale ye dɔnnikɛbagaba ye an ka jamana kɔnɔ diinɛ bunakun kan n'a lakodɔnnen don diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an bɛ waati min ko sisan ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka kow taabolo ye a kɔni ye dɛmɛba ta ka ɲɛsin radio Voix des Citoyens maaw ma ni ka sefa wari $2,100,000 ko o k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. Mali silamɛ diinɛ taabolo min bɛ yen nɔ ni u ka taabolo bɛnnen don tarika tijaniya ma o musolakaw ka forum belebele la n'o ye lajɛrɛ belebele ye o bisimilala Mali jamana kɔnɔ yan nɔ tile 2 kɔnɔna na o kun cɛra ka bɛn décembre kalo tile 4 ma an ka o sɔrɔlenw lajɛ.
alisilame jɛkulu tɔnba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni an b'a wele ko tijaniya n'ale ye kulu ye a bɛ alisilame cɛman ani musoman denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnniya la minnu taabolo ye tijaniya ye u ye sigili belebele dɔ kɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jɔyɔrɔ min bɛ alisilame musow la bɛn ani kelenya o sabatili ma an ka jamana kɔnɔna na. Aw k'a dɔn anw ka nin baara in kɛ ko tijaniya musow an ma muso bɔ muso la nka bɛɛ n'i ka taabolonin don nka bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka taa bɔn fɛn kelen kɔnɔ o ye silamɛya ye. O tuma na an b'a fɔ tijaniya musow tɔgɔ la silamɛ musow ka tɔnba min bɛ yen o ye i na fɛn min ye an ser'u ma an ye bonya d'u ma o tuma silamɛ musow bɛɛ lajɛlen fana ka bonya bɛ yan. Nin baara min n'an bɛna kɛ an y'a bila kadara dɔ de kɔnɔ o kadara ye jumɛn ye tuma min na ni Marɔku n'o ye an jɛɲɔgɔn jamana ye a ka Sahara n'o tuma na ni Espagnoliw y'o bila Marɔku y'a kɛ a ka dugukolo segin a yɛrɛ ma a bɛ fɔ o de ma ko al-masiratul khadra la marche verte. O kadara kɔnɔna na Mali alisilame muso kɛrɛnkɛrɛnniya la minnu bɛ tijaniya la u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan alisilamɛya diinɛ n'a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ n'a b'o kofɔ a ka kan alisilamɛw u bɛɛ lajɛlen ka kɛ kuluba kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bɛn kɔnɔna na. Kuma man jan minnu ye nin baaraba in kɛ ka nin hakilila in sɔrɔ k'a fɔ tijaniya musow ka kan ka fara ɲɔgɔn kan ka hakililaw fale ka ɲɔgɔn bilasira nin ye fɛnba ye nin jamana in kɔnɔ n m'a fɔ a tɛ ka kɔrɔ nka ne sigi ko fɔlɔ ye a kɛnɛ kan nin o tuma na nin ye fɛn ye fɛn min dan t'a bonya na a bonya ye mun ye n'an ko tijaniya ye mɔgɔ dɔ de tɔgɔ ye an kana ɲinɛ mɔgɔ min an kun bɔra ka kɛnɛ dɔ kan yan n'o o y'a ka kutubaniya ye ko a kɛra kutubu ye ka bila waliju bɛɛ sanfɛ o anniversaire kɛra nin yɔrɔ in de la yan an kun bɛ a don o Sɛkucani ka kalandenw de sigilen nin ye tuguni a musow faralen ɲɔgɔn kan k'u bɛna hakililajigin dɔ kɛ o kumana n'an ye Seku yɛrɛ lajɛ n'o ye Ahmad Tijani ye an bɛ mun ye a ka bon n'a fɔra dɔrɔn a ka bon tijaniya bɛɛ bolo mɔgɔ kɔrɔtalen don mɔgɔba don Ala y'a bonya mais fo an ka to ka ɲɔgɔn ɲininka Ala y'a bonya ni mun ye kɔlɔsi in wa la kɔlɔsi in tɛ dɛ ayi ni kɔlɔsi in don o bɛ feere sugu la yan de o bɛ bɛɛ bolo minisiw kɔni n bɛ fɛn dilan o ka bon kɔlɔsi yɛrɛ ye kɔlɔsi ma Sɛkucani bonya nkalon don min y'a bonya a siranna Ala ɲɛ ka sɔn Ala la k'a jogo dilan ka haramu to yen Ala tɛ min fɛ a ban'o na Ala y'a bonya. U ka nin sigili belebele ni an b'a wele ko forum international n'a bilara sen kan ka sanga ni Marɔku jamana n'o ye tijaniya jamana ye u ka lajɛrɛ ɲɛnajɛba dɔ senfɛla la k'a sababu kɛ badenya ani sinjiya sira min bɛ Marɔku ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛnɛ kan donc maa min b'o kɛnɛ kan o kɛnɛ tɛ se ka kɛ kɛnɛ gansan ye mais o kɛnɛ ka kɛ Mali la tijaniya musow fɛ jamanakuntigi El Hadji Ibrahima Boubacar Keïta a ko ka aw fo la parce que o bɛ komi ni den nana a ka so o bɛ komi ni du dira a tigi ma parce que tijaniya bi nin jamana nin kan ni maa kan k'i disi gosi n'a ye farafinna worodugu yanfan na Mali kan k'i disi gosi n'a ye donc ni o hakilina nana fo ka n'a ye ko ni tarika musow ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko an ka kuma an ka taabolo nin kan a jɔyɔrɔ ye mun ye bɛn ni yafa ɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn faamu na Mali bilaman kɔnɔ donc jamanakuntigi ko El Hadji Ibrahima Boubacar Keïta ka aw fo o hakilina na Mali mako bɛ bɛn na bi Mali mako bɛ yafa ɲɔgɔnma na bi Mali mako b'a la an ka ɲɔgɔn faamuya a taamasere min b'a to o de ye diina nin diya ye. Nin forumu belebele in n'a bɛ taa tile 2 la maa kɔni bɛ se k'i hakili da kan k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲumanba ye min bɛ alisilamɛw Mali ani farafinnataw minnu ka taabolo ye tijaniya ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka kan kelen fɔ n'o ye bɛn ani kelenya ye. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di sew ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn.